Tene janvier kalo tile 26 san 2026 DMS-TV channel muso ani ce oni yantuma ayo bisimila DMS-TV sanfɛ foli an tanu ban kan bagana lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka don kibaru ni o wagati seli san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da tulo kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni ni kan ni na carili ani ka hakilinaw di hakilina di yɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafonibaw minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ komi ye ko k'a fɔ k'a ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni bɛ ka sebaya sɔrɔ kɛlɛkɛyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna banbaci wale maaw kɔntoro la ko kuma yɛrɛ kɔni ma se fɔ la bilen ka d'a kan juma tɛmɛnen janvier kalo tile 23 san 2026 min état-major général des armées ale bɛ bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna état-major kɔni b'a jira k'a fɔ ko alamisa tɛmɛnen janvier kalo tile 22 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni kan ka Mali fintigilakaw ye k'u ye opération ɲumanba dɔ kɛ an ka jamana kɔrɔyan fanfɛla yɛrɛ kɔni fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidali région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'an ka Mali fintigilakaw sera ka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni dɔn banbaci wale maaw kunna ni région kofɔlen in kɔnɔna na. An bɛ wagati min na fɔ ko bi sanga ani wagati min an ka Mali fintigilakaw olu cɛsirilen don fɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ la walasa ka se ka Mali jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lakana sabati o ko hukumu yɛrɛ kɔnɔna k'a daminɛ janvier kalo tile 18 ni ka taa bila janvier kalo tile 21 yɛrɛ kɔnɔna komi an ka opération dugukoloko secteur 3 yɛrɛ kɔni ka bolo fara dɔ ye olu ye mission de sécurisation dɔw yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se ka zone dɔw yɛrɛ kɔni lakana an ka Mali jamana kɔnɔ ni o zone ni yɛrɛ kɔni ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ɲafuke Eichel Zuweira ale ni Isakan zone yɛrɛ kɔni komi opération dugukoloko secteur 3 yɛrɛ kɔni ka bolo fara dɔ ye olu kɔni ye fɛɛrɛ latigɛ ni tile hakɛ kuntagala yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni ka ni zone ni yɛrɛ kɔni lakana sabati banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni kɔntoro la. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali fintigi bolo faraw ye olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ k'u se kɛ jamana lakanani baaraw yɛrɛ kɔni na o ko hukumu yɛrɛ kɔni na min OCS ni o ye office central des stupéfiants ni ne cakɛda an ka Mali jamana kɔnɔ na minnu ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don ɲɛnaminimafɛnw don ni kɛlɛli ma an ka Mali jamana kɔnɔ na a yɛlɛ k'a fɔ ko alamisa tɛmɛnen janvier kalo tile 22 san 2026 ko OCS ka bolo fara min yɛrɛ kɔni bɛ Sikaso région kɔnɔna na k'olu ye opération ɲumanba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Sikaso suguba yɛrɛ kɔnɔ na opération min yɛrɛ kɔni kun cɛra ni bolo dali yɛrɛ kɔni fura bayɛlɛmalen kilogramme 500 yɛrɛ de kɔni kan. Walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kunnafoniw yɛrɛ kɔni bɛ cari kunnafoni sira minnu yɛrɛ kɔni fɛ ka sariyabaw yɛrɛ kɔni sigi olu kan walasa baara nin yɛrɛ kɔni ka kɛ tilennenya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min an ka Mali autorité de la communication ni o ye AKIMA ye olu ye ɲɔgɔn ye dɔ yɛrɛ kɔni labɛn o ni an ka jamana web TV fo ka taa se web radio 10 ani kɔ boyanko yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ ka sariya kuraw yɛrɛ kɔni siri an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na telesow yɛrɛ kɔni na teleso minnu yɛrɛ kɔni b'u ka kunnafoniyaw cari bɔlɔlɔsiraw de kan ni kunnafoni b'an de bɛ an bolo kɔrɔ bi an minnu walawala o bidon kibaru kɔnɔna na. An ka Mali fintigilakaw ka sebaya sɔrɔli kɛlɛkɛyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna banbaci wale maaw ka o kuma ninnu yɛrɛ kɔni bɛ ka tiɲɛtigiya kosɛbɛ an ka jamana kɔrɔyan fanfɛlaw yɛrɛ kɔnɔna sanga ani wagati juma tɛmɛnen janvier kalo tile 23 san 2026 an ka Mali état-major général des armées ale bɛ bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na état-major kɔni b'a jira k'a fɔ ko alamisa tɛmɛnen janvier kalo tile 22 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni kan ka Mali fintigilakaw ye k'u ye opération ɲumanba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Kidali région kɔnɔna ni o ye an ka jamana kɔrɔyan fanfɛla yɛrɛ kɔni ko opération yɛrɛ kɔni kɛra opération ɲumanba ye ka d'a kan opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na dimi juguba yɛrɛ de kɔni donna banbaci wale maaw la ko don ko fɔlen yɛrɛ kɔni na ka an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔni na k'u taara bɔ banbaci wale maaw ka bolimafɛn 2 yɛrɛ kɔni kan ko wagati min an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni bɛ taa bɔ ni banbaci wale maaw ka bolimafɛn 2 yɛrɛ kɔni kan o y'a sɔrɔ bolimafɛn 2 ni yɛrɛ kɔni tun bɛ ka essayer ni ka t'u yɛrɛ kɔni dogo Kidali sud yan fanfɛla yɛrɛ kɔni fɛ ko nka ko kabini an ka vecteur aérien yɛrɛ kɔni ye ni bolimafɛn 2 ni yɛrɛ kɔni u m'a ko bila da kelen na farapo 2 yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin bolimafɛn 2 yɛrɛ kɔni ma wale min kɛra sababu ye ni ka bolimafɛn 2 ni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tiɲɛ communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na état-major général des armées ale bɛ hakili sigi kuma fɔ ni ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma komi ye banbaci wale maaw ɲinini u nana minɛli fo ka taa se u bɔnɛni ma u ni na ko baaraw yɛrɛ kɔni bɛ ka continuer an ka Mali fintigilakaw fɛ ni cɛsiri ale ni baara kɛ ko ɲuman yɛrɛ kɔni jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na ko wa u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ni ka Mali jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw yɛrɛ
kɔni ka lakana sabati Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna ni yɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna an b'a yira u la k'a fɔ ko ni bolimafɛn fila nin yɛrɛ kɔni ko cɛnni don a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna ko wa maa minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ bolimafɛn kɔnɔna ni o ye bamaci wale maaw ye fo ka taa se u ka minɛ minnu fɛnɛ tun bɛ bolimafɛn kɔnɔna ko cɛnni don a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna wale min kɛra sababu ye ni ka dimi juguba don bamaci wale maaw la ka d'a kan a ye caman yɛrɛ kɔni bɔ u ka baarakɛminɛnw yɛrɛ kɔnɔna an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali fintigilakaw olu tɛ sɛgɛn su fara tile yɛrɛ kɔni kan u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lakana sabati o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna ko k'a daminɛ janvier kalo tile 18 tɛmɛnen na ni ka taa bila janvier kalo tile 21 tɛmɛnen na san 2026 ko min yɛrɛ kɔni opération dugukolo ko secteur sabanan yɛrɛ kɔni ka bolofara dɔ yɛrɛ kɔni ko ye lakanani baara dɔw yɛrɛ kɔni kɛ an ka jamana zone dɔw yɛrɛ kɔni kɔnɔna ni o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ɲafuke Echelle Zuera fo ka taa se Esakani yɛrɛ kɔni ma ko opération dugukolo ko secteur sabanan yɛrɛ kɔni ka bolofara dɔ yɛrɛ kɔni ye ni opération de sécurisation nin yɛrɛ kɔni kɛ ni zone nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna ni wagati kuntagala in na walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni bamaci wale ma ye k'u si latunu ka bɔ ni zone fɔfɔlen nin kɔnɔna na ko ni mission de sécurisation min yɛrɛ kɔni kɛra ni zone ba nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ɲɛmɔgɔ yɛrɛ kɔni kun bɛ lieutenant Suleiman Jarasuba yɛrɛ de kɔni bolo ni ale ye Bilisi chef de compagnie yɛrɛ kɔni ye ko opération yɛrɛ kɔni kun kɛ kun de walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ ka taa bamaci wale ma nin yɛrɛ kɔni nɔna minɛ fo u dogoyɔrɔ labanw na walasa ka se ka u bɔnɛ u ni na wale min bɛ kɛ sababu ye ni yɔrɔ sigibaa ma nin yɛrɛ kɔni ka lakana bɛ sabati maa ninnu ka wale juguw kɔntoro la ko ni opération nin yɛrɛ kɔni senfɛ ko min ye bamaci wale maa caman ye k'olu bɔnɛna aw ni na fo ka taa se kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni ma ko bolodara o dɔw kan ni o dɔw ye radio tɔliki waliki chargeur ɲɛnaminimafɛnw o n'a ɲɔgɔnna kɛlɛkɛminɛn caman yɛrɛ kɔni ko min yɛrɛ kɔni ye opération in senfɛ k'an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni sera ka o boloda ni fɛnba ninnu de kan min ye colonel Cheikh Abdulkader Jara yɛrɛ kɔni ni ale ye secteur 3 état major yɛrɛ kɔni ye ale ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ hakilinajigi yɛrɛ kɔni kɛ k'u ye ni mission de sécurisation min yɛrɛ kɔni kɛ nin yɔrɔ kofɔlen na ko mission de sécurisation yɛrɛ kɔni na laɲini de min yɛrɛ kɔni région militaire duurunan yɛrɛ kɔni ye k'o yɔrɔ lakana sabati ko min yɛrɛ kɔni nin n'a ɲɔgɔnna opération yɛrɛ kɔni k'u bɛ continuer o yɛrɛ kɔni fɛ nin localité kofɔlen na walasa ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ min yɛrɛ kɔni ye an ka jamana région militaire duurunan yɛrɛ kɔni ka o yɔrɔ lakana yɛrɛ kɔni sabati sanga ani wagati colonel Jara yɛrɛ kɔni ka kuma kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko opération dugukolo ko secteur sabanan maaw yɛrɛ kɔni ye mission 39 yɛrɛ kɔni kɛ ni ka tɛmɛ ko wa o mission 39 min yɛrɛ kɔni kɛra olu yɛrɛ kɔni fɛ ko mission 39 nin yɛrɛ kɔni jaabiw ɲɛna kosɛbɛ a bɛ mɔgɔw yɛrɛ kɔni lawasa kosɛbɛ wa ye laseli yɛrɛ kɔni kɛ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'u bɛ opération dɔw yɛrɛ kɔni labɛnni yɛrɛ kɔni na walasa min yɛrɛ kɔni bamaci wale maaw ka wale jugu yɛrɛ kɔni kɛli nin zone kofɔlen nin kɔnɔna na ka camanba bɔ a la wa u bɛ laɲini kɛ population yɛrɛ kɔni fɛ ko n'an bisigara ko kɛta yɛrɛ kɔni na k'a laɲini don an fɛ an ka o kunnafoni yɛrɛ kɔni da fintigilakaw yɛrɛ kɔni kulo kan walasa ka se ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni dɛmɛ jamana lakanani baaraw yɛrɛ kɔni na lieutenant Jarasuba ka fanfɛla yɛrɛ kɔni na ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'u ye ni mission de sécurisation min yɛrɛ kɔni kɛ nin zone kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko k'u to o mission de sécurisation nin yɛrɛ kɔni na ko bamaci wale maa si yɛrɛ kɔni m'a lajɛ k'u bɛna binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin olu ma ko wale yɛrɛ kɔni dun ye dalu de min b'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni bamaci wale ma k'u fanga bɛ ka dɔgɔya kosɛbɛ kɛlɛkɛyɔrɔw la a yira k'a fɔ ko in kɔni fɛnɛ bɛ a seereya tuguni k'a yira k'a fɔ ko min an ka Mali fintigilakaw k'olu kɔni bɛ ka sebaya sɔrɔ wa u bɛ ka sanayɛlɛ sanga ani wagati ko wale in b'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko cɛden minnu yɛrɛ kɔni bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔw yɛrɛ kɔnɔ na k'u b'u fangaw yɛrɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan bamaci wale maaw contre la ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni bɛ ka nɔbɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin population yɛrɛ kɔni ma halisa an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ko wa an ka to basigi yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa min ye fintigilakaw ka baara yɛrɛ kɔni ni o de ye ka jamana lakana yɛrɛ kɔni sabati an ka se ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka baara nɔgɔya u bolo yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni wale nin bɛɛ lajɛlen b'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali fintigilakaw olu b'u seko n'u damayiraw yɛrɛ kɔni kɛ bamaci wale maaw ɲinini ni u bɔnɛni na u ni baaraw yɛrɛ kɔni na nin ko in yɛrɛ kɔni bɛɛ kɛ kun de ye walasa ka se ka an Mali jamana kɔnɔdenw n'an bololafɛnw ka lakana sabati jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na an ka kunnafoniya tɛmɛliw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an lamɛnbaga dɔ yɛrɛ kɔni ye kunnafoniya lase an ma k'a yira k'a fɔ k'ale yɛrɛ kɔni bɛ Yangaso cercle de kɔnɔna na ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ San région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na an lamɛnbaga in kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin y'a kalo 2 ye ko Yangaso cercle yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye kalansow yɛrɛ kɔni k'olu datugulen don ka d'a kan ko min yɛrɛ kɔni bamaci wale jɛkulu maaw yɛrɛ kɔni u tan bɛ menace yɛrɛ kɔni kɛ olu ka cercle kɔnɔna na an lamɛnbaga in yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko min ye bamaci wale maaw yɛrɛ kɔni k'u taara olu yɛrɛ kɔni ka cercle kɔnɔna na ka taa olu ka dugutigi yɛrɛ kɔni fɛ yen nɔ walasa ka se k'a fɔ o ɲɛna ko min ye ekɔlisow yɛrɛ kɔni k'u ka kalanw jɔ ka ekɔlisow datugu fɔlɔ ko wa u tilalen dugutigi fɛ kuma yɛrɛ kɔni na u taara ekɔliso directeur yɛrɛ kɔni fɛ yen nɔ ni ka ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ bagabaga ko wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu
ni olu ka yɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna ekɔlisow datugura kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi komi yɛrɛ kɔni ekɔlidenw olu tɛ ka taa kalanyɔrɔ la ko ekɔlidenw yɛrɛ kɔni somɔgɔw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ siran de kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu y'an ka so cercle mɔgɔw bɛ welemada min kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ma o de ye ko ka fɛɛrɛ latigɛ min an ka Mali finitigilakaw u kɔni ka taa olu ka localité yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka olu ka village yɛrɛ kɔni lakana sabati wale min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ni ekɔlidenw yɛrɛ kɔni bɛ continuer ni ka taa ekɔli yɛrɛ kɔni na yɔrɔ in yɛrɛ kɔni fɛnɛ na an bɛ fara ni ma ko fɔlen yɛrɛ kɔni kan ni ka laɲini an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni fɛ k'a yir'u la k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Mali jamana kɔnɔden kelen kelenna bɛɛ ka lakana yɛrɛ kɔni sabatili yɛrɛ kɔni ko bɛ an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ de kɔni ka bolo kan ko yɛrɛ de kɔni a laɲini dɔw fɛ min ye finitigilakaw olu k'u teliya joona ni ka taa ni localité kofɔlen in na walasa ka se ka taa ni localité sigibaa maaw n'u yɛrɛ kɔni bololafɛnw ka lakana sabati wali bɛ kɛ sababu ni localité yɛrɛ kɔni ekɔlidenw fɛnɛ bɛ ekɔli taga yɛrɛ kɔni daminɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen u bɛɛ bɛ k'i se yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni Mali jamana ye ka o lakana yɛrɛ kɔni sabati o ko o komi de la ko alamisa tɛmɛnen janvier kalo tile 22 san 2026 min office central de stupéfiants ni o ye OCS ni ne cakɛda ye an ka Mali jamana kɔnɔna na minnu ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don ɲɛnaminimafɛn donni kɛlɛli ma ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na ko OCS ka bolofara min yɛrɛ kɔni bɛ Sikaso région kɔnɔna na ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔ ko ye opération ɲumanba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ ni région kofɔlen in kɔnɔna na ko opération ba dɔ yɛrɛ kɔni sababuya yɛrɛ kɔnɔna min ye Sikaso OCS maaw ye olu sera ka u bolo la fura bayɛlɛmalen caman yɛrɛ kɔni kan min kun na feere an ka Mali jamana kɔnɔna na n'a bɛ se ka kɛ sababu ye ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don jamana kɔnɔdenw ka kɛnɛya ko yɛrɛ kɔnɔna na ko capitaine Lasana Konate ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni ale de Sikaso OCS yɛrɛ kɔni ɲɛmaa ye ko min OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni olu taara Sikaso suguba yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ kɔni ka nin sugu kofɔlen yɛrɛ kɔni lakana sabati ɲɛnaminimafɛn ale ni fɛn kuntanw yɛrɛ kɔni feereli k'o ma ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na OCS ka agent yɛrɛ kɔni tora ni ka yala Sikaso suguba yɛrɛ kɔni gitɔrɔndaw yɛrɛ de kɔni na ko wa min OCS cɛdenw ma wuli u yɛrɛ ma yɛrɛ kɔni ni ka taa opération in kɛ ko ɲan'u ka taa opération in kɛ o y'a sɔrɔ maa dɔ yɛrɛ de kɔni kun ye laseli kɛ OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni ma maa min ma a yɛrɛ fɔ o ma kofɔlen kɔni y'a yira k'a fɔ ko feerefɛn mara yɛrɛ dɔ yɛrɛ kɔni bɛ sugu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ale bɛ ka bisiga min yɛrɛ kɔni na o wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ OCS cɛdenw fɛnɛ wulila ni ka u ka sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni kɛ sɛgɛsɛgɛli baara minnu yɛrɛ de kɔni kɔfɛ u ye ni opération belebeleba in labɛn ni ka taa suguba in yɛrɛ kɔni na Sikaso région kɔnɔna na ko opération yɛrɛ kɔni kɛyɔrɔ la Sikaso OCS maaw ye u boloda fɛn min yɛrɛ kɔni ka fɛn camanba de don ko bolodara fɛn minnu yɛrɛ kɔni ka o bɛ tali kɛ fura bayɛlɛmalen kilogramme 500 de la ko nin fura bayɛlɛmalen kilogramme 500 in yɛrɛ kɔni kun tilalen kun don carton 25 de ni ɲɔgɔn cɛ la ko wa fura nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kun pɛrɛnnen don ni ka bila sugu yɛrɛ kɔni na k'a bɛ se ka kɛ sababu ye ni fura nin yɛrɛ kɔni kun bɛ na ni tiɲɛni yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔdenw ka kɛnɛya ko fɛnɛ na ko dɔ yɛrɛ kɔni kɛra opération in kɛyɔrɔ la o kɛra sababu ye ni ka OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni dabaliya ban kosɛbɛ ko wagati min OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni u boloda ni feerefɛn yɛrɛ kɔni kan ko maa minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ sugu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa si ma kariya ni k'a yira k'a fɔ k'ale yɛrɛ de kɔni ta ye feerefɛn ninnu ye ko wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni OCS maaw yɛrɛ kɔni y'a faamu k'a fɔ ko ni fura bayɛlɛmalen nin yɛrɛ kɔni kun bɛ tilenbaliya de kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔna na OCS ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni bɛ hakilinajigi kɛ ko min yɛrɛ kɔni ni yalayala fura nin yɛrɛ kɔni ni u bɛ dilan ni fɛn min u dɔnnen tɛ wa u bɔlen bɛ yɔrɔ minnu yɛrɛ kɔnɔna k'o fɛnɛ dɔnnen tɛ ko bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko ni yalayala fura nin yɛrɛ kɔni ye fɛn juguba de ye an ka jamana kɔnɔdenw ka kɛnɛya ko ma ko ni yalayala fura nin yɛrɛ kɔni tali bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka kɛnɛya ko gɛlɛya yɛrɛ kɔni se mɔgɔ ma k'a bɛ se ka na ni saya yɛrɛ kɔni ye ka d'a kan a kan ka ta hakɛya min yɛrɛ kɔni na o dɔnnen tɛ wa fɛn dɔw yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ fura nin yɛrɛ kɔni na fɛn minnu yɛrɛ kɔni ma ɲi adamaden ka kɛnɛya ma ko yɛrɛ de kɔni na ka kan ni wagati in na bɛɛ lajɛlen ka i ma jɛnya ni yalayala fura nin yɛrɛ kɔni na ka d'a kan fura nin dilannen don ni fɛn minnu ye olu dɔnnen tɛ wa u bɛ bɔ yɔrɔ min olu fɛnɛ dɔnnen tɛ capitaine Konate ni a ka cɛdenw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'olu ye nin sɛziba min yɛrɛ kɔni kɛ u bɛ tali kɛ u ka cɛsiri baaraw yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka lakana sabati OCS maaw yɛrɛ kɔni bɛ hakilinajigi kɛ ko min yɛrɛ kɔni ye fura feereli an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'o baara yɛrɛ kɔni dilen don pharmacie maaw yɛrɛ de kɔni ma yamaruya bɛ pharmacie maa minnu bolo ko min yɛrɛ kɔni ye fura ninnu yɛrɛ kɔni feereli ye tilenbaliya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u maaw bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ k'olu OCS cɛdenw u t'u to yen nɔ u bɛ maa ninnu yɛrɛ kɔni minɛ f'u dogonyɔrɔ labanw yɛrɛ kɔni na k'olu kɔni cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ la walasa ka se ka Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka kɛnɛya ko sabati ni yalayala fura nin yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔw ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorité olu bɛ fɛ ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa an ka Mali jamana kɔnɔna na kunnafoniya yɛrɛ kɔni bɛ tɛmɛ sira o sira yɛrɛ kɔni fɛ ka o sira nin yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sɛgɛsɛgɛ ko ɲuman walasa kunnafoniya minnu yɛrɛ kɔni bɛ cari olu ka kɛ kunnafoni ɲumanw yɛrɛ kɔni ye o ko hukumu de la alamisa tɛmɛnen janvier kalo tile 22 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali haute autorité de la communication ni o ye aki yɛrɛ kɔni o ɲɛmaa ni o ye Gawusu Kulubali yɛrɛ kɔni ale ye web TV fo ka taa se web radio ɲɛmaa 10 ani kɔ bɔ
yanko yɛrɛ kɔni wele ni ka kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni tɛmɛ anu ni ɲɔgɔn cɛla la Aki yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ni ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni tɛmɛna Aki ɲɛmaa ni Web TV ni Web Radio promoteur yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔni na ko ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɛra Aki yɛrɛ kɔni kɔnɔna de la ko wa ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɛ kun de walasa arrêté ministériel dɔ yɛrɛ kɔni ni ale taara san 2024 décembre kalo tile 31 ko min yɛrɛ kɔni Aki ma u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka ni arrêté ministériel yɛrɛ kɔni labaarali daminɛ an ka jamana kɔnɔna na ko ni arrêté ministériel min yɛrɛ kɔni taara ni don kofɔlen yɛrɛ kɔni na an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni fɛ arrêté ministériel yɛrɛ kɔni ni ale dafala ye convention type dɔ yɛrɛ kɔni ye ale b'a wajibiya Web TV fo ka taa se Web Radio yɛrɛ kɔni ma ni nin ye kunnafoni siraw ye mun yɛrɛ kɔni bɛ an ka bɔlɔlɔ siraw de kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi arrêté ministériel yɛrɛ kɔni b'a wajibiya olu yɛrɛ kɔni kan ko min yɛrɛ kɔni u ka baaraw yɛrɛ kɔni u ka kɛ sariya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni Gawusu Kulibali ni ale de Aki yɛrɛ kɔni ɲɛmɛ ale ka kuma kɔnɔna na a bɛ hakilinajigi yɛrɛ kɔni kɛ Web TV ale di Web Radio mɔgɔw yɛrɛ kɔni ko wagati yɛrɛ kɔni sera ni man yɛrɛ kɔni ka bɔ tilenbaliya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u ka baaraw kuntagala la ko walasa man yɛrɛ kɔni ka se ka u ka baara yɛrɛ kɔni kɛ kilennenya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'a laɲininen don u fɛ u k'u bolonɔ bila convention dɔ yɛrɛ kɔni na ni bolonɔ bilali o convention yɛrɛ kɔni na o wajibiyalen don Web TV ale ni Web Radio bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kan walasa i ka se k'i ka baara yɛrɛ kɔni kɛ kilennenya la an ka Mali jamana kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ye kilennenya ale ni tiɲɛ yɛrɛ kɔni fɔlen kunnafoniya yɛrɛ kɔni na min Aki maaw yɛrɛ kɔni bɛ wele madakɛ ni ka ɲɛsin ni man yɛrɛ kɔni ma k'a ka kan an ka Mali jamana kɔnɔna na kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni k'u ka baara yɛrɛ kɔni ta sɛbɛ la walasa kunnafoni minnu yɛrɛ kɔni bɛ cari olu ka kɛ kunnafoni jɛlenw yɛrɛ kɔni ye ko min yɛrɛ kɔni ye sariya minnu bɛ an ka Mali kunnafonidiko yɛrɛ kɔni na k'a ka kan Web TV ale ni Web Radio maaw yɛrɛ kɔni kan o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni labato k'an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na sariya minnu yɛrɛ kɔni bɛ kunnafonidi yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min ye Web TV ale ni Web Radio maaw ye u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ni ka o sariya nin yɛrɛ kɔni labato Web TV ale ni Web Radio promoteur minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ ni ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na jɔrɔna ko minnu yɛrɛ kɔni bɛ olu la minɛ ko ale ni papier ko yɛrɛ kɔni na u y'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni da Aki ɲɛmaa kulo kan o wale yɛrɛ kɔni kɛlen min Aki ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ale ye walawalali yɛrɛ kɔni kɛ Web TV ale ni Web Radio promoteur nin yɛrɛ kɔni baara nin yɛrɛ kɔni kɛcogo la walasa u ka se k'u ka baara yɛrɛ kɔni kɛ kilennenya la jamana in kɔnɔna na ni ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni tɛmɛna Aki ɲɛmaa ni an ka Web TV ale ni Web Radio promoteur yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la yirala k'a fɔ ko ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni jara fan fila nin bɛɛ lajɛlen ka da ka bɛɛ lajɛlen sera ka i ka nafa yɛrɛ kɔni sɔrɔ a ko la ko wa ko yɛrɛ kɔni ye ɲɛtagaba de ye an ka jamana kunnafonidi siraw yɛrɛ kɔni ma minnu yɛrɛ kɔni b'u ka baaraw kɛ bɔlɔlɔ siraw yɛrɛ kɔni kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko wa min yɛrɛ kɔni Web TV ale ni Web Radio maaw yɛrɛ kɔni a ka kan ni wagati na an bɛɛ lajɛlen ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka an ka kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni di jɛlenya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakililajigi k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni ka ni n'a carilen ani ka hakilinaw di hakilinajiyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ a ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma